Ayiwa, an balimaw, aw ni ɲantuma. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla. N b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Aw denkɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw balimakɛ don, n'aw k'ale ma ko Sɛkinɛ Hamala Jara Mali, min bɛ ka aw baro waati in kɔnɔna la réseaux sociaux kan, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. N bɛ foli kɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, k'a fɔ an b'aw ka baara de la. An bɛ baro min bɔ, a bɛ kɛ aw de ye. Courage min bɛ anw na bi, aw ka courage don. O foliko ɲuman, n b'o kɛ aw ye bi. Ni n donna maa min gasi la, n bɛ yafa ɲini i fɛ. An ye kuma min fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen in na, k'a fɔ an bɛna baro kɛ o kan, ko fɔlenkɔrɔ tɔ ye dalamaga ye, bi an b'o maana bɔ aw ye, k'a fɔ hɔrɔnkɛnin ka kɛ dɔnkilidala ye, a ka kan, a man kan? A ka kan, a bɛ se ka kɛ, ka d'a kan tubabuw ko il n'y a pas de sous-métier. Kana kɛ mɔgɔ fagala ye, kana kɛ binkannikɛla ye, kana maaw tɔɲɔ, nka n'i ye baara o baara kɛ, baara min ni ala kota t'a la, a ka taa ala ni kira fɛ, o ye hɛrɛ de ye. O ni silamɛya bi bɛn. Ala kota tɛ baara min na kɛ nin. An bɛna kamalennin dɔ de ka maana bɔ aw ye ko Imurana. Kamalennin hɔrɔn don, a fa ye hɔrɔn ye, ba ye hɔrɔn ye. An bɛna o de ka maana bɔ. An bɛna maana min bɔ aw ye bi, kamalen min bɛ yen ko Imurana, maana nin kɛra ka tɛmɛ Magakunda kɔnɔ. Hɔrɔnkɛ dɔ tun bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko Bakale Kaba. Aa, cɛkɔrɔba in ka hɔrɔnya tun ka bon. Cɛkɔrɔba nin laadatigi tun don, forotigi tun don, baarakɛla kun don. Cɛkɔrɔba nin, dancɛ tun b'a ni ɲamakalaw cɛ. A den tɛ di ɲamakala ma, a tɛ ko ɲamakala yɛrɛ la k'a fɔ i b'a den fɛ. Fɔlɔ maa kun don, a ka ko ka gɛlɛn kosɛbɛ. O Bakale Kaba, Ala ye denw d'a ma. A denkɛ fɔlɔ bɛ yen, a denkɛ fɔlɔ tun bɛ yen, u b'a fɔ o ma ko Banjo. O ye lɛkɔli karamɔgɔ ye. Cɛkɔrɔba nin nana muso filanan ta ko Mirama. O Mirama ye den min wolo a ye, o de den ye, o bangera ka bɛn Imura don de ma. A ye den in tɔgɔ da ko Imurana. Imurana tun ye kamalennin ye, den ɲumanba. A dɔgɔnin tun bɛ yen, dɔgɔmuso tun b'a bolo. U ba y'u fila de sɔrɔ cɛkɔrɔba in ye, Mirama. Bakale Kaba, ale tun ye Mirana cɛ ye. Mirama cɛ don. Muso fɔlɔ bɛ yen, u b'a fɔ o ma ko Makɔrɔ. Makɔrɔ, o y'a muso fɔlɔ ye, filanan ye Mirama ye. Makɔrɔ ye den caman wolo a ye. Cɛkɔrɔba ka muso ncinin den, o de ye Imurana ye. Imurana, kab'a fitinin, dɔnkilida de ka d'a ye. Hali dugutila fɛ, n'a wulila k'i sigi, a bɛ dɔnkili da. Imurana kun ye kamalen ɲumannin ye. Kab'a fitinin, n'a ye dɔnkili da, kɔrɔkɛ b'a ci de k'a ka bɔ maaw kunna. Cɛkɔrɔba yɛrɛ nan'i sigi don dɔ k'a lajɛ, a ko: ne denw na jaga de wololen filɛ nin ye tan. Ne Bakale Kaba, ne ye hɔrɔn tulobilen de ye. Ne den k'i baara kɛ dɔnkilidaba ye, si tɛ den in na yɛrɛ. O e mari masa, n ko il n'y a pas de sous-métier. Kana maa faga, kana bin maa kan. Baara kɛ, dɔnkilida yɛrɛ bɛ kɛ. O dɔnkilida min bɛ maaw la nisɔndiya, ni haramu ko tɛ, n'a ti don Ala tana sira kan, o bɛ ɲɛ ko ye. Imurana kamalennin ɲumannin, den ɲumanba in, a kanu bi bɛɛ la. Aa, nin ye den ɲuman dan ye. Nka a ka ko ka go a kɔrɔkɛ in de ye, a ba sinamuso denkɛ fɔlɔ, u b'o de wele ko Banjo. O ɲɛ tɛ fɛ ka d'a kan, ka d'a kan musokɔrɔba n'o y'u ba ye, o b'a denw wele ka don so kɔnɔ ko kaba aw fa ye nin musonincinin in furu, a mago ma kɛ ne la. Denw fana donn'u ba nɔfɛ sinaya kɛlɛ la. O dangadenya kɛlɛ caman b'an ka jamana kɔnɔ bi dɛ. Denw kɛlen bɛ ka fara u ba kan ka fa muso dɔ kɛlɛ. Kabako t'o ye. O Banjo nin, a nan'i sigi don dɔ, a ko ba, a ko naamu, a ko ne ɲɛ bɛ an dɔgɔnin na tan, nin kɛlen bɛ bɔlen bɛ du saraka de fɛ. Ni fɔlikɛla fɔlikɛla kɛra, a bɛ taa yen, a bɛ dɔnkili de da. Jelikɛba dɔ b'an ka yɔrɔ la yan, u b'a fɔ o ma ko Binaba. Binaba, a bɛ dɔnkili da, a bɛ fɔli kɛ, a bɛ gitari fɔ. A ye o ye, a bɛ jelikɛ in kɛrɛfɛ. Ba nin du jaka ye koyi. Aa, Ba Kaba y'a wele ka na. A ko Imurana, a ko naamu, a ko n y'i don kalan na k'i don fɛn caman na, i de i b'i ni ka dɛsɛ kalan na. A ko ba, ne ma dɛsɛ kalan na, n bɛ kalan kɛ. A k'e ye o ye, i bɛ dɔnkilida la. Ne Ba Kaba ye hɔrɔn de ye. Ne den o den m'a kɛ dɔnkilidala ye, o tɛ ne den ye. N b'i faga wali n b'i gɛn. Ne ye hɔrɔn tulobilen de ye. Aa, o don tile ma, Ala nana dɔnkilida diya kamalennin ye, ka fɔliyɔrɔ taga diya ye. N'a ye dununfɔyɔrɔ la taa mɛn, a bɛ taa. N'a ye fɔliyɔrɔ min mɛn, a bɛ taa. A bɛ dɔnkili da k'a ka di fo k'a koja maaw ye. Kɔrɔkɛ y'a dɔgɔnin tɔw bila k'u ka jɛ k'a minɛ. U y'a cɛ ta k'a ti, u bɛ ɲini k'a faga. Banjo k'a ma, a ko ne b'i faga yan, e tɛna anw siya lakari, anw hɔrɔn tulobilentɔ, e b'i ta kɛ dɔnkilida ye. E ye o ye, i bɛ ɲamakalaw kɛrɛfɛ. Ha Ala, n b'i faga. O don Ba Kaba a mɔnɛ kojugu. Maaw k'a ma ko e Ba Kaba, k'i den kan ka di dɔnkili la dɛ. Aa, cɛkɔrɔba tɔ dimina. A nana musonincinin wele, a ko Mirama, a ko naamu, a ko na yan. Mirama nana. A ko n b'i deli Ala ni kira kama, tiɲɛ fɔ n ye. Ne y'e furu waati min, i kɔnɔma de donna ne kan wa, walima den ye ne den de ye? E, a ko mun kɛra? A ko ne sibolo fan o fan, o ma fɔli kɛ, o ma dɔnkili da. Anw ye hɔrɔn tulobilenw de ye. Dɔnkili bɛ da anw na de, a bɛ da anw ɲɛ de. Anw tɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye. N'i ye hɔrɔn kɛtɔ ye ka dɔnkili da, a fagontɔ. Ne Ba Kaba kale, n b'i ɲininka, nin den, est ce que ne den don, walima i y'a kɔnɔ ta cɛ wɛrɛ fɛ? A y'o fɔ waati min, Mirama kasira. E, a muso k'a ma, a ko ne cɛ, kana nin fɔ n ye. E, a ko n b'a f'i ye kɛ. E, kabako tɛ wa? Maakɔrɔ denw filɛ, dencɛ cɛ tan bɛ ne bolo, olu ma deli ka nin ɲɔgɔnna kolankolon kɛ fɔlɔ. I b'olu ye hɔrɔn kɛwale de la. Jeliw bɛ min kɛ, numuw bɛ min kɛ, funɛw bɛ min kɛ, o t'o kɛ diɲɛ kɔnɔ. A, a ko Ba Kaba, a ko n b'i deli Ala kama, n b'i deli Ala n'a kira kama, ka da nin fɔ n ye. N ma cɛ wɛrɛ dɔn, i den de filɛ. A ko walahi, n den tɛ. Ne y'a dɔn bi, ne den tɛ nin ye. Sɛnɛkɛ waati mana se, e den tɛ ye an ka du kɔnɔ. An yɛrɛ dama bɛ fa ɲɔgɔn kan waati min na, i den tɛ ye. A ye o ye, a bɛ ɲamakalaw cɛmancɛ la, a bɛ jeliw cɛmancɛ la, a bɛ dɔnkili da, fo maaw ko ne ma ko ne den dɔnkili da k'a ka di. Kabako don. N jɔlen, kunkolodimi ye minɛ, fa kun na don na. Ni ɲɔgɔnna hɔrɔn ko bɛɛ bɛ ne dɔn dugu in na. Ne ni ɲamakala tɛgɛ tɛ don minɛn kelen kɔnɔ, an tɛ sigi dilan kelen kan, an tɛ furu ɲɔgɔn ye. Aa, mari masa, e kabako. A y'o fɔ waati min, muso kasira. A ko bɔn Mirama, ni ne den don, walahi a ti kɛ fɛn ye fo ka saya s'a ma. A b'a sa cogo la tan, a halakilen de filɛ, a ta tiɲɛnen de filɛ, n ka danga de b'a kɔ. Cɛkɔrɔba y'i ba den na pewu, ko paseke k'o bɛ dɔnkili da, o siya tɛ dɔnkili da ye, o fa tɛ ɲamakala, o ba tɛ ɲamakala ye, ko mun y'o bila dɔnkilida la? A ye muso dɔgɔya k'a den tɛ den ye, a ye den yɛrɛ danga. Kɔrɔw tɔ bilara a la. Mirama, a y'a bolo kɔrɔta, a ko mari masa, e ne tigi Ala, n'a y'a sɔrɔ ne ye cɛ wɛrɛ dɔn nin furu in na min tɛ Ba Kale Kaba ye, Ala, i kana si di ne den ma, ne den kana kɛ fɛn ye. Nka ni ne ma cɛ wɛrɛ dɔ fɛ, o sen jɛla, o bolo jɛ. Ala, den si kana bɔ du in kɔnɔ yan min bɛ ne denkɛ da. Ala, i ka ne den kɛ fɛn ye du in kɔnɔ, bɛɛ k'a ye. O don